Billahi sami alalimi sharli shitani rajim. Seku Amadu Sidibe, Baningo Amadu. Mali la Bamakɔ Mundugula farada sabu ɲuman. Sukunga ni maalifinya tɛnɛ ani sababu ɲuman. Maalifinya ye tɛnɛ ye. Ala ye diɲɛ da ka buna hadamadenw da. Ala ma maaw kɛ kelen ye. Ala ye maaw da k'u danafara, k'u kɛ cɛ ni musow ye. O de kama Ala ye cɛw ni musow da ka nɔnɔmaw bɔ u la, k'u kɛ ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn ye, k'an kɛ tɛnɛ ye, an ka ɲɔgɔn dɔn, an ka ɲɔgɔn bonya dɔn, an ka ɲɔgɔn wasa dɔn. O tuma na, o bɛɛ lajɛrɛlen tɛmɛlen kɔfɛ, fɛn jumɛn bɛ maalifinya tiɲɛ wali fɛn jumɛn b'a ɲa Alahu taala ka danni kɔfɛ? Ala ye danni kɛ min tɔgɔ la, n'o ye alakira Muhamadu. Ale Muhamadu bɔra dɔn na, ale bɔra Abudulmutɔlibu la. Abudulmutɔlibu jɔ, o bɔra jɔn na? O bɔra Abudumanafi la. Abudumanafi bɔra jɔn na? O bɔra Safiyu la. Safiyu bɔra jɔn na? O bɔra Kuseyi la. Kuseyi bɔra jɔn na? O bɔra Adinani la. O Adinani mɔden, o mɔden duurunan, o de ye alakira Muhamadu fa ye, n'a bɛ fɔ o ma ko Adulayi. O Adulayi, o furumuso ye jɔn ye? O ye Aminɛta ye ka bɔ Bindu Waabu la, n'o ye Waabukaw ka du ye. A bɔra o de kɔnɔ. O Muhamadu min filɛ, Ala y'a da k'a kɛ tɛna ye, k'a kɛ diɲɛ nunjuru samabaa ye ka taa alijinɛ kɔnɔ. A bɛ fɔ o de ma ko kiramana katibina wa imami limurusalina. O de ye alakira Muhamadu yɛrɛ ye. O Muhamadu ko bonya kama, Ala, o Muhamadu ko bonya kama, i k'an sɔn ni bonya ni kɔrɔta bɛɛ lajɛlen ye. Maa ti fɛn sɔrɔ ni Ala tɛ, maa ti koyi fɛn na ni Ala tɛ. Ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ. Wa ma yafitahi lahi mina nasi mina rahimatani fala mumsika laha. Ne Ala ye n ka jɔn jɛn hɛrɛ o hɛrɛ la, jɔn wɛrɛ tɛ se k'o d'i ma ne Ala kɔfɛ. Wa ma yumisiki fala murusila lahu min badihi wa huwa al azizu al hakimu. Ni ne Ala ye n ka jɔn, ni n y'i jɛn fɛn o fɛn na, ne Ala ka jɛn kɔfɛ, maa si tɛ se k'o d'i ma. I kɛra jinɛ ye, i kɛra mɛlɛkɛ ye, maa si tɛ se k'o d'i ma bilen. O tuma, o Mahamadu min filɛ diɲɛ ye kosɔn de ye, n'i tugura alakira Mahamadu kɔ, i na kɛ bi yebaa ye ka kɛ sini yebaa ye, wa i jigi na sigi alikiyama don. Ni maa min tugura o kɔ, n'i ma Mahamadu ye, e y'a tɔgɔ mɛn, maa minnu y'a kanu, n'o y'a ka sekow ye, n'i tugura olu kɔ, Ala n'i kɛ maa ye k'i se alijinɛ ma. Ala m'an k'o cɛbaw dɔ ye. Seko Amadu Sidibe, Baninko Amadu, Mali la Bamakɔ Mundugula farada sabu ɲuman, o bɛ ka nin kunnafoni de lase aw ma, Baninko Amadu. O tuma na sa, alakira Muhamadu, Ala y'ale sɔn ka sayiba cɛ naani d'a ma: Abubakari Sidiki, Seyidina Ali, Umaru, Usumana. Ala y'olu bɛɛ lajɛlen d'a ma. Ni maa min kɛra cɛ ye, ka kɛ tiɲɛtigi ye, ka kɛ k'i ti siran cɛw ɲɛ, lahara don Seyidina Umaru bi yira i la. N'i kɛra nafolotigi ye, ka kɛ kaaribaa ye, awa lahara don Abudaramani bunu Awufu bi yira i la. O Abudaramani bunu Awufu min filɛ, don dɔ Ala ye cɛ dɔ ci, cɛ dɔ cilen don ko a ka taa Abudaramani bunu Awufu deli, n'a ka nafoloko kun ye Ala dɔnni ye, ko ale Ala n'o dɔ bi. A y'i kun da a kan, o y'a sɔrɔ a bɛ ka taa dugu dɔ la. A ye faliba 100 doni, ka so 100 doni, ka ɲɔgɔmɛ 100 doni. A yɛrɛ bila an bɛ fu bɛɛ kɔfɛ, fali kelen b'a ɲɛfɛ ka taama, forokoja b'a kɛrɛ la. Cɛ in nana se u ma, a ye sotigi ɲɛmaaw lajɔ. A ko: e de ye Abudaramani bunu Awufu ye? O ko k'e tɛ. A sera dɔ wɛrɛ ma, o ko k'o tɛ. O k'a ka kɔfɛma in lajɛ, a ko cɛ dɔ bɛ na, forokoja b'a kɛrɛ la, a k'o don. A n'o kunbɛra yɔrɔ min na, a k'e de ye Abudaramani bunu Awufu? A ko ne don. A ko e don? A ko ne don. A ko n'an b'i deli, n'an b'i deli, layidu bɛ ni dɔ cɛ, silamɛya ti ɲa ni layidu tɛ maa min na. O tuma na sa, bayatuli silamɛya ye fɛn min ye, a bɛ layidu de kofɔ. A tuma na, a ko n ye layidu ta dɔ ye, a ka juru bɛ n na. N ye waati min fɔ a ye, waati in sera, nafolo in kasabi ka ca kosɛbɛ, a se du tɛ n ye k'a sara. N nan'i deli i ka kɛ sababu ye mɔ n ka se ka nafolo in sara. O kɛra tuma min na, cɛ kɔrɔ, a ko i bɛ bɔ n ɲɛ min ka ɲɔgɔmɛw lajɔ. A bolila k'a ka sow lajɔ, k'a ɲɔgɔmɛw lajɔ. Nafolo nafolo b'a bolo, a y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a di cɛ in ma, k'a fɔ a ye: n y'a d'i ma Ala kama, n yɛrɛ bolongolo bi to, n bɛ taa Ala ɲini, n bɛ taa baara ɲini fan wɛrɛ fɛ. A y'i kɔdon, a bɛ ka taa, a taara se kɔ dɔ ma. A sera kɔ in ma tuma min na, a ye seliji minɛ ka jɔko fila kɛ Ala ye. Mɛlɛkɛ Jiburula nana, a jigira ka na cun k'a kɛ kamalen ɲuman ye, ka na ntamarokisɛ 5 don a bolo. A ko: cɛw, i sirafana filɛ. Abudaramani bunu Awufu y'o minɛ, a ye ntamaro den fila dun, a ye 3 bila a kun. A taara, a bɛ ka taa, a bɛ ka taa, a bɛ ka taa, a bɛ ka taa. A taara se dugu in na yɔrɔ min, a sera yɔrɔ min, a y'i bolo sin du min na, ja o dugu masakɛ ka du y'o ye. A taara sɔrɔ bana dɔ b'o la, kuna y'a tigɛ, bagi y'a tigɛ, a ɲɛ fiyɛlen don, a sigilen don f'a bɛ dimɔgɔw fifa a yɛrɛ la. A ko n jatigikɛ, n tamaro den saba in minɛ i k'o o bila i da. A ko a dunankɛ, maa ti ban i sɔnfɛn nɔ, n'o tɛ ne ye yan nafolotigi de ye. Masakɛ minnu bɛ yan, i tɛmɛna tamaro folo minnu bɛɛ la, a bɛɛ lajɛlen nafolo ye ne de ta ye, nka maa tɛ ban i sɔnfɛn nɔ. A y'i bolo don tamaro in kɔrɔ k'a minɛ Abuduramani bunu Awufu bolo yɔrɔ min na, bolo in bɛɛ lajɛlen nugura o yɔrɔ bɛɛ. Limɔgɔw tusulen min kɛra la, a farikolo nugula, bana banna pewu. Ala y'o kɛ o yɔrɔnin bɛɛ. Diɲɛ sababu ye anabila Yuba, n'o ye anabila Yuba ye. O tuma Aramata cɛ, ale ye san hakɛ min kɛ bana la, bɛɛ y'o dɔn, dɔnnibaaw y'o dɔn. Muso tun b'a ɲun k'a da kan na fɔ dimɔgɔw bɛ ɲugu siri a la. Muso bɛ taa dumuni ɲini, yanni ale ka sɛgɛn, a bɛ k'a ɲɛna k'a bɛ fatu. Ala y'o kɛ ka n'o bana furakɛ k'o ba yɛrɛ mɔ, k'a ka nafolo bɛɛ sɛgɛ a mɔ. Masa min y'o kɛ, o de ye jiri jalali wali kiramu, o de ye jala jalahu ye, aliwahido alikaharo. Masa min n'ale bɛna diɲɛ ɲɛnabɔ bi ka sini ɲɛnabɔ, o de ye Ala ye. O tuma na sa, n'i dara Ala la, Ala na fɛn k'i ye. Wa man yatakilaha yaj'al lahu makirajani wa yarzuhu min hasunu yasabuhu. Ni maa min siranna Ala ye, Ala na bɔda d'i ma, a n'i sɔn gɛrɛsɛgɛ la, a tɛ min kɛ maa tɔw ye. O tuma na a kɛra nin cogo rɔ Abuduramani bunu Awufu la. N'i kɛra kaaribaga ye ka kɛ nafolotigi ye, lahara don o bɛ yira i la, i ka kaari t'o ta bɔ. N'i kɛra cɛ ye k'e ye tiɲɛtigi ye, ka hinɛ maaw la, ka tila k'i nagasi u ye, lahara don Abubakari Siriki bɛ yira i la. Wa Abubakari Siriki min filɛ, ale de kɛra cɛ ye ka kɛ Ala kira teri ye, ka k'a furuɲɔgɔn ye, ka k'a balima ye, ka k'a jɛɲɔgɔnba ye, ka k'a tiɲɛtigiyaba ye, n'a bɛ f'o ma ko sahaba. Maa minnu ka kumaw de kun ka kɛnɛ, o de ye sahaba ko ye. Maa minnu ka kuma ka kɛnɛ, kira teriw don. Abubakari Siriki min filɛ, ale nana Ala kira ma, a ko Ala kira, n bɛ dugawu naani ɲini i fɛ, bari saba don, i k'o fɔ Ala ye, Ala k'o kɛ ne ye. A fɔlɔ fɔlɔ, ne ni e ka jɛ ka kɛ badabada ye, saya k'an fara. A filanan, awa ne ni e kaburu ka da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. A sabanan, ne ka alijinɛso ne ka alijinɛ ka surunya ɲɔgɔn na lahara don. Ala kira ye tɛgɛ d'a ma, a ko Ala y'o kɛ kaban, a ko Ala y'o kɛ kaban. O tuma na n'i ma da o la, Ala kira y'i bolo fila sɛmɛ ɲɔgɔn na, a k'e ka alijinɛ ni ne ka alijinɛ ye komi nun ni da. N'i taara Medini, n'i donna Babu Salamu donda fɛ, ɲuman bolo fɛ, Abubakari Siriki, Ala kira dan bɛ, Abubakari Siriki dan b'a kɛrɛfɛ, Seyidina Umaru dan b'a kɛrɛfɛ. O sabatira, u ye jɛ kɛ fo ka saya s'u ma, u ma bɔ Ala kira kɔkɔrɔ foyi rɔ. O tuma o kumakan bɛɛ sabatira. Wa Abubakari Siriki min filɛ, misirimakɛ dɔ nana, kafiriw udi kɛlɛ tiɲɛn'u bolo, u bɛ ka segin, u dimilen bɛ ka segin, u nana misirimakɛ dennin kelen minɛ a na ko n'i ma ɲɔgɔmɛ 100 d'a ma, an t'a segin i ma. O tuma ka maaw ta otage la, i b'a sɔrɔ awa jahiliw bolo a ma daminɛ bi. O tuma na sa, u tora o cogo la. Misirimankɛ in ye Ala deli, ne bɛna nin ɲɔgɔmɛ 100 bɔ yɔrɔ jumɛn na? Ne bolominɛbaa de minɛlen filɛ na nin. O tuma na a y'o fɔ tuma min, Ala ye Jiburula ci, a ko taa Abubakari Siriki deli, nafolo min b'a bolo n k'a sɔrɔ cogo dɔ bi, a b'a kɛ ne Ala kama, an k'o dɔn. A y'i tile ka taa, a taara sa Abubakari Sidiki ka so, a y'i jɔ bulon 7 da la, ko Abubakari Sidiki don, ko a bɛ ɲɛfɛ. A sera filanan la, ko Abubakari Sidiki don, ko a bɛ ɲɛfɛ. A sera sabanan la, ka bulon naaninan taama fo ka se wolonfilanan ma, a ko Abubakari Sidiki don, o ko a filɛ nin ye. O y'a sɔrɔ a birilen bɛ, cɛkɔrɔba don, a bunsi ka jan, a kɛn bɛ ka bagerenin dɔ kantigɛ, a yɛrɛ bi k'o boso. A ko e de ye Abubakari Sidiki ye? A ko ɔhɔ. A ko e de ye Abulu Kafara ye? A ko ɔhɔ. A ko Abu Bikiri don? A ko ɔhɔ. A ko ne kun n'a m'i deli, mɛ n jigi tigɛ m'i la. Ɛ, a ko e mun y'i jigi tigɛ n na? A ko ne n'a mɛn Alakira mando cɛman na musoman bɛ e kunna, e ye min faa u ɲɛ bageren kelen don, e ma sɔn k'u bila o baara la, i yɛrɛ bolo b'o rɔ k'o wɔrɔ. A ko ne n'a kun m'i deli, kafiriw ye n den minɛ na ko n ka ɲɔgɔmɛ 100 ji, ɲɔgɔmɛ 100 don se tɛ n ye dɛ, n'a m'i deli Ala ka jɔn. Abubakari Sidiki ko a k'e m'a dɔn ne ye Ala ka jɔn ye, ne ye Ala ka jɔn ye, ni n ye dumuni di u ma ka tila k'a dilan k'a di u ma, ne n'o baraji bɛɛ sɔrɔ, o de kama n bolo yɛrɛ b'a la. A ko n y'i sɔn ɲɔgɔmɛ 100. Misirimankɛ ko a barika. N y'i sɔn sokɛ 100. A ko a barika. N y'i sɔn misi 100. A ko a barika. Misirimankɛ ka barika dann'o ma, a wulila k'i jɔ, a y'i bolo yaala Abubakari Sidiki ta bunsi ma, a y'i jɔ, a ko yazuli jalali wali kiramu, masa min ye su da ka diɲɛ da ka lahara da ka sankolo da ka dugukolo da ka alijinɛ da ka janɛmɛ da, a ye diɲɛ da ka alikiyama da, a y'o da bɛɛ lajɛlen jumɛn kama? Alakira Muhamadu bonya kama, o Alakira Muhamadu bonya kama, Ala i ti ne ɲɛ yɛlɛ wa? O kɛra tuma min na, Ala ye Jibirila bila taa misirimankɛ ɲɛ yɛlɛ i k'a kunna da. N'a tun ko fiɲɛjɔ kana bɔ, fiɲɛjɔ tun tɛ bɔ dugukolo kɔ kan, bɛɛ tun bɛ sa n'i ɲɛ ye. Nka a ma sɔn k'o kɛ, i k'a kunna da. O kɛra tuma min, n'i kɛra kaaribaga ye ka kɛ tiɲɛtigi ye, lahara don Abubakar Siriki bɛna yira i la. I ka tiɲɛtigiya ni kaari t'o ta bɔ fiyewu. O tuma na sa, diɲɛ ye sababu ye. N'aw ye da sugo la, a ka da sababu la. Ni maa min dara sabu la, i y'a k'i yɛrɛ ye. Ala k'o la a di u ni a ye ne deli, a si tɛ jɛ bila k'u m'aw jaabi. Ni maa minnu ma sɔn ka n deli, saya dikulu jahanama dakhirina, u bɛ don jahanama kɔnɔ k'a sɔrɔ se t'u ye, u majigilen don. Ala ye ne fɔ, a ko mani kɛna yuridu lizata fa lilahi lizatu jami'an. Ni maa bɛ fɛn o fɛn ɲini, k'o ɲini ne Ala fɛ, fɛn bɛɛ tigi ne Ala ye. K'a minɛ bonya, nafolo ɲini, ani kɔrɔta, ani kalan dɔnni, hakilitigiya, ani ka kɛ denbayatigi ye, ka mara d'i ma. N'i y'a ɲini Ala la, a bɛɛ lajɛlen tigi ye Ala ye, Ala b'a d'i ma. Ala ma da o ma, a ko faalu lima yuridu, ne Ala ye masa ye min ma ɲa, m'o de kɛ. Aliwadodo, bari n ye kanu gɛlɛya tigi ye. N'i ye maa min kanu ka ban, o de sera. Sami Alahu limani hamdahu, min maa kanu k'i lamɛn, maa min ka di ne Ala ye. Ala ma da o ma, a ko tɔyili lilahi rabbil zati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru. A ko ne Ala ye hɛrɛ cɛrilen caman tigi, a k'o ka nɔgɔn ne Ala bolo kojugu. O tuma na, alisilamɛw, Alakira Muhamadu fɛn bɛɛ lajɛlen tigɛra ale kama, ale nana ni fɛn bɛɛ lajɛlen hɛrɛ de ye anw kama. O Alakira Muhamadu ko min filɛ, a k'o la sa, fɛn min bɛ maaninfinya tiɲɛ maa bolo, n'o ye furumuso ani cɛw ye, n bɛna n da don dɔw la k'o de walawala maaw ye ka taa. Muso min bɛ sufɛ yaala kɛ, o muso den ti barika. Cɛlasigimuso min n'a ye sugu 7 nɔ diɲɛ kɔnɔ, sugu 7, sugu fiyɛ 7, n'a y'o sugu jɔ duguw la, a si ni si tɛ kelen ye, waleju ti bɔ o bɔgɔrɔ. Muso min n'a ye jɛnɛya kɛ, a ma kɛ ni Ala ta ye, bari Ala ta ye jumɛn ye? Jɛnɛya kɛra k'a sɔrɔ a seko kun tɛ jɛnɛya min na, n'a ye jɛnɛya kɛ, Ala ti waleju bɔ o bɔgɔ la. Muso min n'a b'a dafa cɛ furucɛ rɔ, Ala tɛ waleju bɔ o bɔgɔ la. Muso min n'a bɛ wari réclamer a furucɛ bolo sigilan rɔ, Ala tɛ waleju, maaba, faama, Ala t'o bɔ o bɔgɔ rɔ. Muso min n'a b'a cɛ kunna da k'a fɔ, ɛ, malo min dunna kunu, ne de nana n'a ye koyi, ne saɲɔli ye nin ye, ne de bi k'an na balo, Ala ti maaba bɔ o bɔ o denso rɔ, Ala tɛ densɛbɛ bɔ o la, Ala ti faama bɔ o bɔgɔrɔ. Muso min n'a bi tulonkɛ kɛ, Ala t'o cɛ ka dugaw jaabi, Ala ti maaba bɔ o bɔgɔ la. Muso min n'a b'a cɛ kɔrɔfɔ a kɔfɛ, ka cɛ lagosi a kɔfɛ, Ala ti maaba bɔ o bɔgɔ la. O tuma nin de ye furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛw ye, Ala bɛ minnu ɲɛci minɛ. Muso min n'a b'i dogo ka bɔ cɛ ka so, cɛ mana bɔ, ale yɛrɛ bi bɔ, a tɛ kɛ ni cɛ ka jɛn ye, ka taa a ka ciw la ka segin, Ala ti maaba bɔ o bɔgɔ la, Ala ti denba d'o ma, wa faama ti d'o ma. Muso min ni a kɛra furumuso ye, n'ale bi cɛ ka wari sonya, ka cɛ ka gɛrɛsɛgɛ sonya, wali k'a ka soma sonya k'o dun, cɛ bɛ ɲinili la bi, soma min kan ka sinikɛnɛ sɔrɔ, o bi ba bi. O tuma muso min bɛ o kɛ, Ala ti denba di o ma, Ala b'o den bɛɛ fagu, Ala bɛ barika bɔ o la. O tuma na, muso min ni ale n'a bɛ dumuni, a bɛ kuyɛriba min kɛ ka serikala lamaga, a bɛ tila k'o kelen kɛ ka dumuni kɛ, o tuma Ala bɛ barika sama ka bɔ o darɔ. N'a kumana cɛ fɛ, cɛ bɛ dimi a kɔrɔ. Muso min bɛ dumuni kɛ gabugu la, o b'o cogo kelen la, n'a kumana furucɛ kɔrɔ, furucɛ bɛ dimi a kɔrɔ. O tuma muso min n'a b'i da k'i kɔdɔ cɛ mɔ dilan kɔnɔ, o tuma o cɛ t'o dusu suma, waati bɛɛ o bɛ balaw la. Muso min b'a firi a disi k'a dalen sunɔtɔ, wali bɛɛ waati b'a biri bɛ kwarasin 2 kan, o tuma o muso o bi sa mɔnɛ rɔ, ni dusukasi ti ban, tuma bɛɛ cɛ bi mɔnɛ don a la. O tuma nin ye cɛ ni muso ka hakɛ ye. An bɛna segin an kɔ, cɛ ka muso ka hakɛ ye jumɛn ye cɛ fɛ dun? A ko o tuma na, cɛ min n'a bɛ kuma mɔgɔw kɔrɔ, a b'a furumuso lagosi muso wɛrɛw ye ka o musow tando, a b'a furumuso lagosi ka muso wɛrɛw tando olu ɲɛna. O tuma na, n'o kɛra yɔrɔ min, o musow yɛrɛ b'a fɔ, ɛ, e muso in den valeur dɔn koyi, n'a kun bɛ valeur dɔn, a ti nin kɛ. O cɛ, Ala tɛ barika don gɛrɛsɛgɛ la fiyewu, a bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ, o bɛ fago komi buguri ɲɛ. Cɛ min n'a b'a bolo don a dufa rɔ k'a dumuni san k'o di kɛnɛmamɔgɔw ma, mɛ a yɛrɛ ka denbaya kɔngɔlen don, Ala tɛ barika don gɛrɛsɛgɛ rɔ. Cɛ min n'a bɛ taa kini san, dumuni san, k'a sigi gotɔrɔnda la jama ɲɛna, dutigi min k'a ka denbaya to a kɔ, Ala b'o fagu k'a gɛrɛsɛgɛ fagu k'a darɔkuma fagu. O tuma cɛ min n'ale bi awa dumuni ta k'o sigi a sen fila ni ɲɔgɔn cɛ sanfɛ, o bi fagu wa denw bi fagu. A bi kɔrɔ tuma min na, denw bɛɛ bi taa k'a yɛrɛ to yen. Maalifiya ka gɛlɛn kosɛbɛ. Adamaden dacogo bɛ fɛn min da i kan, walahi hali jugu.